ta ka ɲɛsi transition ma ɲɛma dɔw ma o ko lisi kɔni bɔra anw b'a fɛ ka dɔn yalima jɔn ni jɔn de sen bɛ ni ɲangili wale in na i y'a fɔ cogo min bɛɛ lajɛlen ko sigilen don ka min makɔnɔ yɔrɔ an y'a fɔ an ka jɛmukan laban ni thème kelen kan an y'a fɔ ka fɔ n k'u ye a fɔ k'a fɔ ko autorité de la transition minnu ni olu ye a institution ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i dun y'a ta ka jateminɛ transition institution ye institution ba saba de a fɔlɔ-fɔlɔ o ye président de la république président de la transition ye a filanan o ye gouvernement ye a sabanan o ye conseil national de la transition ye institution tɔ minnu bɛ yen nɔ olu ye institution de la république ye pour le moment. D'accord. mɔgɔ caman y'o confusion kɛ cour constitutionnelle ninnu ni fɛn ninnu olu tɛ transition ka institution mais olu ye république ka institution ye olu b'u nɔ la peut-être que transition ye dɛmɛ kɛ ka mɔgɔ dɔw ladon a kɔnɔ. Oui. Mais institution de la transition ye nin institution saba de. OK. Président de la transition. Oui. Gouvernement de la transition. Conseil national de la transition. CNT. Donc u kun y'a fɔ k'a fɔ ko ɲangini bɛ ta ko olu saba de sɛgɛrɛ o saba la n'i y'a ta ka jateminɛ ɲangini taara ka maa minnu sɛgɛrɛ a bɛ taa maa 449 ɲɔgɔn na o maa 449 o bɛ bɛn CNT maa 121 gouvernement mɔgɔ 28 n bɛ tila k'o ɲɛf'i ye ka sɔrɔ kɛ gouvernement kɔnɔ min ye ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲanabɔ ministre ye o sen tɛ a la donc ni gouvernement ye mɔgɔ 29 ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ 28 ɲangini taara ka olu de sɛgɛrɛ ka ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲanabɔ ministre k'o bɔ a la nka ka premier ministre yɛrɛ n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye k'a daminɛ ni o ye. OK. CNT maa 121 yɔrɔ an y'o fɔ nka institution la transition institution na ma kɛ président de la transition na. Oui. K'o fɔ k'o diya donc ni mɔgɔ min bɛ CNT mɔgɔ dɔn CNT mɔgɔ bɛɛ lajɛlen sen b'a la hali minnu tɛ na CNT kɔnɔ. D'accord. Gouvernement mɔgɔ bɛɛ sen bɛ a la fo k'a bɔ Abdoulaye Diop la n'o ye ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲanabɔ ministre ye donc mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 49. Ce qui est plus important. Oui. O ye kun jumɛn na sanction ninnu taara ka sɔrɔ kɛ sɛbɛnfura min bɔra nin ye lisi b'a la mais fɛn dɔw b'a la qui sont très très importants. Olu ye jumɛn ye? Anw bolo a ka kan fasodenw ka bɔ olu de kalama ka sɔrɔ kɛ lisi in o dɔnnen don ka ban an tɛ segin lisi in kan. Oui. CEDEAO mɔgɔw ko olu ka jateminɛ considérant k'a ye k'a fɔ utukalo tile 18 san 2020 ko surasi dɔw ye fanga ta Mali kɔnɔna la surasi minnu n'u y'u ka jɛkulu tɔgɔ da ko comité national du salut pour le peuple k'u ye fanga ta ka fanga bɔsi maa la maa min ni kala kun taara ani a ye o y'u ka jateminɛ fɔlɔ ye ko constatant anw ka jateminɛw y'a yira an na ka fɔ ko tagaɲɛ tɛ ka bɔ baara in na tagaɲɛ min ni o kan ka kɛ sababu ye ka kalataw labɛn walasa an ka bɔ fanga cɛ furancɛ fanga kɔnɔ. Oui. Constatant l'absence de progrès dans la préparation des élections, notamment l'absence d'un calendrier détaillé des activités pour la tenue des élections aux dates convenues. OK. Ou kotuguni, considérant que Luka Jatemnola, que Kalata Labenbalia, que o kololo ka bon, ka se hage doma, o kololo bese ka kesababuye, ka balando al CEDEAO ka baaraw taabolo la a yɛrɛ kelen do ka minnu kɛ a ka kuntilennaw ye wa jamana o jamana n'i bɛ CEDEAO kɔnɔ i kan k'o kuntilenna ta. Considérant que la non-tenue des élections à date est consécutive et à la remise en cause des fondements de la CEDEAO et viole ainsi les dispositions des articles D, paragraphe D de l'acte additionnel qui prescrivent le respect et la protection des droits de l'homme, des droits et l'état des droits démocratiques et l'ordre constitutionnel. CEDEAO te jɛna ye fiyewu mɔgɔ ka to fanga la mɔgɔ min kala ma ta a ye ko o sariya ni kalata ma kɛ nin cogoya la tantɔ o bɛ olu ka sariyaw sɔsɔ. Constatant u ka jateminɛw la tuguni que les incertitudes politiques ko sigasiga mana don nin baara ninnu na k'o bɛ kɛ sababu ye ka balan don ale jamana yɛrɛ taabolo la a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ni lakanabaliya k'o wara jamana kɔnɔ. O de hukumu kɔnɔ
ko olu tɛ se ka sɔn cogoya si la ko ka continuer nin cogoya ka sababu kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka bɛnbaliya sinsin ani lakanabaliya ko o wara. Constatant que les incertitudes politiques accrues dans les pays ont pour conséquence la détérioration de la situation sécuritaire au Mali, qui est de nature à compromettre la paix et la stabilité du Mali et de la région CEDEAO. Ok. Ola, convaincu que le dalemba la kafo, ni ouye nyangini ta kamugo segere, ko o nyangini be ke sababu ye ka siga do atigu dusukuna wala sal la nyini munu ni olobe ko kufe ou ka se ko waleya. Ok. Convaincu que l'imposition des sanctions ciblées est susceptible de créer une atmosphère favorable au retour de l'ordre constitutionnel et à l'état de droit, aussi qu'à maintenir la paix et l'intégrité territoriale du Mali. Décide. Oui. 1. Des sanctions ciblées. Ou bien, il y a des sanctions ciblées. 2. La liste des personnes sanctionnées. 3. Révision de la liste des personnes sanctionnées. Au Corée Kafo, Donataola, peut-être que mon godo, ni munu nye akekanya, olu se mese ka boala, ni munu ya akekatien, ni olu fenembe, ni mugoro be munu ya akekatien, olu fenen se mese ka doala. 4. Notification de la liste. Lisi mini ou ya botanto. Ou be nye folike, lisi abe chari John ou fanfe, abe blakata di John ni John ma, abe blakana Mali kono, Mali dronte, CEDEAO ba blakata John ou ma, abe blakata Union Africaine ma, abe blakata Union Européenne ma, abe blakata Nations Unies ma, obolu benye fo. Donc, we mi décidé au lieu de flâner. Donc, il y a attaque à jetemne. Nyangini bine do Malika ni kumiye au kun de détails l'inflani ni abeta moko chama haklika ni kuma o kuma beke kuma kanga ke moko kanga don folon kunjumena nyangini taraka bi anga moko ka ola ni odona bara to benoya. Ok, nyangini mi bina transition ma nyema do kan obe taliken na me kaba anya e ma flabe olu sintala président de la transition ani ministre mi nyashino no anga jamana were ko nyanya na bolumani we affaires étrangères amba fe ka do o ko be nya foto di kunjumena ni ma fla bora to chela. Ouais, e ba do ka fo CEDEAO ko nga seben fro la e ay seben fro mi bo Malika ni kola. Oui. O fanchila a expliquer l'inte kumina et président de la transition et ministre des affaires étrangères au Lucente ala nga niko kika fam ibe kotre mabo kata fo dien kuru karakono abe fami mako diplomatie o bara obeka hukum min kono ni o tareku taka jetemne korolena jamana o jamana ni sanction taraka jamana o segere al no ya soro abara o nyemne baga sanction ere kanga ke kaso ke jamana kuntigi de ka bara au tableau main mais jamana kuntigi te sanctionné diplomatiquement. Ministre des affaires étrangères était sanctionné diplomatiquement parce que ni olu fla sanctionné aywa qui est date si ka foyer. D'accord. Aywa faut qui est date peu si ka foyer. Donc sanction be bien ou no fait moko pour le moment mais ni a scellé faut que jamana kuntigi ani ministre des affaires étrangères ko lu sanctionné o ba soro andaina faut ka danteme. O misali asurunye sanction be irisilaka ni Europe ka ni nyokonche abinyini ngana wakati jambo mais irisilaka ka ministre mimbo uni jamana were che ko nyanya bola ani irisilaka ka jamana nyamoko Vladimir Poutine olube trama ka do Europe kono kata kumbe on la mais bashitala mais o ka gouvernement mo de ba ke ite irisila gouvernement mo to mais ite na yiponi mo ko flala diere bangunga États-Unis ni fond ibe Vladimir to mais ibe Sergei Lavrov to mais ite gouvernement mo ko parce que sanction binendo irisila ka ka bi ngana wakati kungurun bo mais o ta bali u ka jamana kuntigi be se ka bo u ka ministre mbuni jamana were che ko nyanya na bo be se ka bo donc o ta ira ka fo anta ni oluta te hakekelena mais explication mimbe à la pour le moment anya mo ko munu nyika oluye mi fanye oye donc pour le moment ministre des affaires étrangères ou be aller yamaria akase ka démarche ke anya bara munu ge sana ne par exemple ya fo ka foko lisi be se ka be revi ani fena ni anye ando na siranyuma fe obese ka sanction de mais abe don tuko di ka ando na siranyuma fe ni ye datu karanga datu ministre des affaires étrangères che nye donc ça ni anye programme mununge ministre des affaires étrangères de se ka chekata
Abuja walima ministre des affaires étrangères de bɛ se ka ci ka taa Akara ka taa ɲɛfɔ Akarakaw ye bon aw tun ye min fɔ an ye nin kɛ an bɛ fɛ nin de ka kɛ. D'accord, mais o la sisan kaba mun de bɛ se ka kɛ min b'a to ni sanction bɛ se ka wuli cogoya min na. Joona assise min ni a kuma fɔra n'an ko k'a fɔ ko o assise de bɛ fɛnw déterminer hali ni a date bɛ se ka lana dɔɔni joona au moins an ka se ka assise kɛ janvier kalo la an ka dantigɛli kɛ baara an bɛnna min kan ko o fɔ joona an ye nin de kɛ kalo 5 ou bien kalo 6 kɔnɔ ka sababu kɛ kalo tɔ ninnu sigasiga bɛ mɔgɔw dusukun na an ye nin de kɛ an bɛ fɛ nin de ka kɛ sisan aw ye an yamaruya aw ka nin dɔnɔ an ma ni an bɛnna kalo hakɛ min kan ou bien n'an bɛnna san hakɛ min kan aw k'o dɔnɔ an ma walasa an ka se ka baara kɛ ka bɛn ni o ye n'o kɛra parce que fɛn in problème ye ne ye min fɔ tuma caman o ye an ka mɔgɔw jalaki min bɛ u kan foyi den kelen ma yira CEDEAO ani malidenw na k'a fɔ ko an ye nin de kɛ a tɔ ye nin de an mago bɛ nin de la pour que k'o kɛ kuma yɛrɛ b'o yɔrɔ de la walasa bi sanction ninnu ka alléger walima sanction ka wuli il faut que fɛn dɔ ka di CEDEAO ka sɔn ou bien a ka ban mais il faut que fɛn dɔ ka di an ka kuma o kan en l'absence CEDEAO y'a fɔ k'a jɛya ko tamasiyɛn foyi tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka bɔ fanga kɔnɔ o fana ni o man ɲi. D'accord, o ye dansigi sɔgɔmada in na décryptage la kawa i bɛ se ka mun fɔ an ka bi jɛmukan datugu. An ka jɛmukan datugu o ye halisa maliden minnu n bɛ segin a kan minnu ni minnu tɛ kuntilenna kelen ye n bɛ segin a kan ka sababu kɛ ko ninnu gɛlɛyaba ye o de ye bi in na mɔgɔ si tɛ Mali jugu ye minnu fɛ an ka bɔ transition kɔnɔ a wagati la u n'u hakilina de don wa u b'a fɔ ka da dalu de kan u bɛ dalu minnu di minnu fana b'a fɔ k'a ko ayi an ka transition mɔnɔbɔ an ka nin kɛ u fana b'a fɔ ka da u ka dalu de kan mais maliden tɛ yen nɔ min bɛ baara kɛ ka taa Mali juguya la a ka gɛlɛn an kana fɔ ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko karisa ye faso jugu ye ou bien karisa tɛ parce que ne n'a tɛ hakilina kelen ye ou bien karisa taara wari de minɛ parce que an n'a tɛ hakilina kelen ye olu ko olu de bɛ gɛlɛya tɔ wara ani ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kɛ hakilina kelen ye mais i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko a tigi ye fasoden jugu de ye parce que a bɛ k'o hakilina fɔ k'a sɔrɔ fasoden juguya tɛ ani a hakilina de don n y'o misaliya dɔ fɔ n ko n'aw ko k'aw bɛ kɔlɔn sen dukɛnɛ cɛmancɛ la i ni i wolowolo kɔrɔkɛ i bɛ taa sɔrɔ aw hakilina tɛ kelen ye kɔlɔn sen ko kan n y'o misaliya di juma tɛmɛnen a donc mɔgɔw ko o bila u kunna k'a fɔ ko tuma bɛɛ an tɛ kɛ hakilina kelen ye du jɔko la kuma tɛ jamana mara ma mais o t'a jira k'a fɔ ko du kanu tɛ dɔ la walima jamana kanu tɛ dɔ la. Faamuyali ko ɲuman o bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kaba ni folikanw b'i bolo. Foli an bɛ foliba di n terikɛ Aba Kuyate ma fariganin b'a la an b'a fɔ n ko ala ka nɔgɔya kɛ an bɛ foli di